ni adama de ɲinili kɛ diɲɛ sira bɛɛ kan ka taa dɛsɛ n bɛ sira fila d'i ma n'i janto sira fila la i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ i ti dɛsɛ yɛrɛ kɔrɔ wa adamaden o adamaden bɛ k'i n'a bi jɛ ala bi sɔn i bɛ k'a ma jigi ye ala bi sɔn ni i n'a jɛra fana a ka malo o sababu ti bɔ e la i b'a dɔn yiri dɔ de bɛ yen n'i bɛ ka tagama sira kan sisan i bɛ taa sɔrɔ la sisan wotoro walima bolifɛnw kɛlen don k'a yiri tɔgɔla dasi sira kan bin walima yiri yɛrɛ i b'a taa ye a côté i b'a fɔ k'a b'a fɛ ka sa mais a ma sa i b'o yiri de ɲini i n'a fɔ sirakan bin quoi sirakan bin min tɔɔrɔlen don kosɛbɛ ani kalifuru la walima siraba cɛmancɛ la bolifɛnw bɛ kan ka boli kalakala kɔrɔ min ka yiri min salen kan i n'a fɔ ɲɔkala bɛ se ka k'o la yiribolo bɛ se ka k'o la o n'a ɲɔgɔnna yiri jalan kamanagan ni degun ye o fana ta ye i b'o yiri fila ɲini yiri min falenlen bɛ sira sanfɛ ni bolifɛnw bɛ kan ka dasi sɛnɛmanw bɛ kan ka dasi mais a ma sa mais a bɛ ɲini ka sa i b'o yiri ɲini ani kalakala min bɛ kalifuru la walima sira cɛmancɛ la i n'a fɔ n'i bɛ ka tagama dugu kɔnɔ n'i taara se karikun na se i b'a sɔrɔ yiribolo dɔw benbennen don walima ɲɔkala dɔw walima kalajalan dɔw benbennen don a yɔrɔ la i b'o ɲini n'i y'o sɔrɔ i bɛ na n'a ye n'i nana n'a ye i ka so ni yɔrɔ na n bɛ i bila i bɛ sɛbɛnnikɛlaw ɲini kuranɛ sura dɔ bɛ yen ko ilafi kuresi i b'a sɛbɛn siɲɛ 7 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 7 i b'o nasi fara yiri in kan yiri fila in kan i bɛ yiri in bɛɛ kɛ kuru 3 ye cɛ t'a la muso t'a la n'i ye yiri in fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka ilafi kuresi sɛbɛn siɲɛ 7 i b'o nasi ko i b'o kɛ yiri in sanfɛ o k'a sɔrɔ adamaden min bɛ yen n'a kamana gannen don a ka ɲɛnɛmaya taabolo la adamaden min bɛ yen ni jigi foyi t'a la i ka kan k'i jigi da niveau nin kan o ni foyi tɛ yen min bɛ se ka don i jigiya kɔrɔ surtout an bɛ wagati laban min na san laban min na adamaden minnu bɛ yen n'u kamana gannen bɛ u ka fêti dépassé la adamaden minnu kamana gannen don u ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ u denw n'u balimaw ka dépassé kɛli la a fɔ a ɲɛna k'a k'a jija dɔrɔn k'a ka lilafi sɛbɛn siɲɛ 7 ka sirakan bin ɲini bin min ɲini ka sa mais a ma sa degun ni kamanagan b'a kan ani kalifuru la ɲama k'a k'olu fara ɲɔgɔn kan ka n'a kɛ daga kɔnɔ n'i y'a ko k'a min su kelen siɲɛ 7 n ti kale ala la tile 7 ti dafa i b'i ka sɔrɔ daminɛ mɔgɔ min bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ la an bɛ don min na bi an bɛ wagati laban min na sisan ko i b'a fɛ ka taa jamana dɔ la mais jigila mɔgɔ jɔlen t'i la walima dɔ k'i ma karisa n bɛ taa ne bɛ se ka taa ni ye n'i dun taara mun bɛ yen n'i taara i ka ɲi ka baara de kɛ pour que i ka se ka baara ɲɛnama sɔrɔ yiri dɔ bɛ yen ko nara ka taa bin de don sɛnɛkɛlaw b'a dɔn kosɛbɛ mɔgɔ bɛ ɲɔ sɛnɛ Mali ni Burkina ninnu na olu caman b'a dɔn kosɛbɛ n'i ɲininkali kɛ ko nara ka taa u bɛ nara ka taa ɲini k'a d'i ma i bɛ nara ka taa ɲini kuru 7 i bɛna lilafi sɛbɛn siɲɛ 7 mais n'i b'a sɛbɛn i b'a sɛbɛn ni li de n'i y'a sɛbɛn ni li ye i bɛ sɔrɔ ka ji kɛ k'a ko k'a kɛ fura in ka daga kɔnɔ n'i y'a ko ka kɛ fura in ka daga kɔnɔ sisan tumana min na n'i ye fura in tobi n'a mɔna a tɛ ko ɲɛgɛn na si o si n'i b'a fɛ k'i da i b'a dɔɔni kɛ ji la k'i ko don o don sufɛ n'i b'a fɛ k'i da i b'a dɔɔni kɛ ji la k'i ko karamɔgɔkɛ de ji ye ka tile 7 dafa kan diɲɛ don o don sufɛ n'i bɛ da i k'a ko n'i y'a ko diɲɛ hami o hami i b'a jaabi o tɛ voyager dɔrɔn ye o tɛ nafoloko dɔrɔn ye hali mɔgɔ minnu bɛ yen ni jama ɲɛmɔgɔya ka d'u ye walima u bɛ jama ɲɛmɔgɔya la mais a bonya t'u kan mɔgɔ dɔw bɛ se k'i ta k'i bila u ka ɲɛmɔgɔya la mais u ti bonya foyi da i k'a ko la o man ɲi dɛ mɔgɔ dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ la sisan olu yɛrɛ de ye karisa ta k'a kɛ u ka ɲɛmɔgɔ ye mais u bɛ tila k'a lagosi n bɛna yiri 3 d'i ma i y'a faamuya n bɛna yiri 3 d'i ma o yiri 3 n'i dumɛnna o kan ni minnu y'i bila ɲɛfɛ u b'i bonya k'i to ɲɛfɛ wa n'o y'a sɔrɔ la ko i n'a fɔ i bɛ waati de kɛ ka bɔ a la n'i ka waati sera u bɛ tila k'a fɔ k'i ka segin a kan awɔ hali n'o y'a sɔrɔ i ye san caman barika la o yiri fɔlɔfɔlɔ o de ye ngalama ye n'i ti ngalama dɔn o bɛ ngalama de ji kɛ ka gala don finiw la an fɛ yen Mali la i n'a fɔ u bɛ fini minnu couleur changer u bɛ ngalama furabulu de bɔ ka taa k'a ye n'i ye ngalama furabulu sɔrɔ sisan kuru 7 ka ngalama dili bɔ kuru 7 yiri dɔ bɛ yen ko zajanŋɔni i bɛ zajanŋɔni feere camanba ɲini k'o k'a kan ka sɔrɔ k'a kɛ daga kɔnɔ ka to k'i kɔ a la sɔgɔmada fɛ ka bɔ ka t'i ka feerekɛyɔrɔ la walima ka bɔ ka t'i ka jamajɛrɛyɔrɔ la soit ka bɔ ka taa eriyɔnkɛyɔrɔ la eriyɔnkɛyɔrɔ min n'i b'a fɛ k'a masaya ta i janto a la n'i sera k'i dumiya ka sadi i ni yɛrɛ de bɛ diya hadamadenw wa n'i kumana diɲɛ ko o ko la n'u bɛ sɔn o ma non i bɛ don diɲɛ jɛkulu la fo n'u ma ordre di k'i ka kuma dɛ sinon n'i kumana ni mɔgɔ 10 de don mɔgɔ 7 bɛɛ b'a fɔ k'a ka k'e ta de a faamuna question bɛ e bolo wa